Salve e ben trovati, oggi continueremo con scheda esame B, amena continuare scheda esame. Su veicolo è consentito il trasporto di un animale domestico comunque in condizione da non costituire impedimento o pericolo per la guida. Donc ale ko ko i ka bolimafɛn kɔnɔna na ko i bɛ se ka baganw sokɔnɔ baganw transporter cogoya la cogoya min bɛ ni a ti i bali i ka bolimafɛn bolili la è vero. Il pannello raffigurato se con due barre indicano un attraversamento ferroviario con due soli binari. Donc ale ko ko nin pano min filɛ nin ko n'a y'a sɔrɔ bari fila de b'a kɔnɔ donc ko a bi tɛrɛntɛmɛ sira yira binari fila bɛ mun na o ye falso ye. Il segnale raffigurato è un preavviso di obbligo di svoltare a destra donc ko nin pano nin ko a bɛ oblige k'i ka fara droite fɛ o ye vero ye. Il segnale raffigurato è utilizzato di norma negli incroci di particolare pericolosità. Donc ale ko ko ni stop ni ko a bɛ bila sira kunbɛn yɔrɔ la minnu bɛ yen nɔ ni danger particulier bɛ a yɔrɔ la o dun fana ye vero de. Secondo le norme di precedenza, nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo R impegna l'incrocio e si ferma al centro di esso. Donc a ko ko ni situation nin na ko mun ye vehicle R nin ye ko a bɛ taa i jɔ cɛma ok donc ko a bɛ croisement occupé ka t'i jɔ cɛma o dun ye falso de. Se un'autovettura è munita di airbag è possibile trasportare bambini sul sedile anteriore assicurati ad idoneo seggiolino solo se il veicolo è dotato di comando per disattivare l'airbag stesso. Donc ale ko ko ni voiture ni airbag b'a la airbag ye balo min bɛ bɔ ni accident kɛra quoi donc ko n'o b'i ka mobili la donc ko i bɛ se ka denmisɛnnin transporter a ka chaise fitinin kɔnɔna na quoi voilà chaise min autorisélen don ko seulement n'a y'a sɔrɔ airbag nin i bɛ se k'o désactiver o kuma in fɛnɛ ye vero de ye. Il pannello indicativo raffigurato in figura B indica in quale ore si può circolare a fari spendi. Donc ale ko ko nin bi min filɛ nin ye ko a b'a yira la ko i bɛ se ka circuler wagati jumɛn n'i ka mobili fari fagalen o dun ye falso de. L'intersezione a livelli sfalsati è un incrocio a raso fra una strada e i binari del treno. Donc ale ko l'intersezione livello sfalsati o ye i n'a fɔ siraw quoi sira kunbɛyɔrɔ siraw bɛ ɲɔgɔn sanfɛ yɔrɔ min donc ale ko ko o ye sira kunbɛyɔrɔ ye siraw bɛɛ bɛ niveau kelen na yɔrɔ min déjà yɔrɔ kuma in ye falso ye depuis ye ko ka bɛn et puis fɛnɛ o ni tɛrɛntɛmɛ sira bɛ ɲɔgɔn croiser binari donc o dun ye falso de. Per diminuire l'inquinamento dell'aria provocato dai veicoli bisogna ridurre la pressione di gonfiaggio dei pneumatici. Donc ale ko ko pour que i ka se ka dɔ bɔ pollution na o kɔrɔ ye sisi min bɛ fɔɲɔ la nɔgɔ ko pour que i ka se ka dɔ b'o la ko i kan ka dɔ bɔ i ka pinɛ fɔɲɔ na o ye falso de parce que n'i y'o kɛ o bɛ dɔ fara a kan de. Uscendo con un veicolo da una proprietà privata è obbligatorio suonare il clacson. Donc ale ko ko tuma min na n'i bɛ bɔ i ka privé kɔnɔ o kɔrɔ ye i ka so kɔnɔ k'i wajibilen don ko ka clacson kɛ o kɔni ye falso de. An ka pano tani kelen na il segnale raffigurato consente la sosta ai veicoli al servizio di persone invalide muniti da posto contrassegno. Donc ale ko ko nin pano nin ko banabaatɔ minnu bɛ yen nɔ ni c'est à dire u reconnaînen don c'est à dire a papier b'u bolo k'olu bɛ se ka sosta kɛ nin yɔrɔ in na o fana ye vero de ye. L'elemento in figura è posto su un tratto di strada su cui è vietata la sosta. Donc ale ko ko nin yɔrɔ in na k'an balinen don ka sosta kɛ falso ye. An bɛ se ka sosta kɛ an bɛ se ka fermata kɛ a bɛ dépend sira cogoya de la quindi demande o de kama falso de quoi. Il limite massimo di velocità sulle autostrade è di 80 km/h per le autovetture con rimorchio. Donc ale ko ko voiture mun ni remorque tugulen don la k'olu ka limite autoroute kan k'o ye 90 de ye o fana ye vero de ye. In un veicolo a motore gli ammortizzatori scarichi provocano una diminuzione del conforto di marcia dei passeggeri.
Donc ale ko ko bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni moteur b'u la ko n'u ka amortisateur man ɲi quoi, voilà amortisateur n'a man ɲi donc ko a bɛ kɛ sababu ye confort t'a la quoi, i y'a ye donc ni passager b'a kɔnɔna na u ti lafiya sɔrɔ a kɔnɔ, o fana kumakan ye vero de ye. Il segnale raffigurato si trova solo su strade a doppio senso di circolazione. Donc, ko nin panneau mi sɔrɔ double sens dɔrɔn de kan, o fana dun ye falso de ye. In presenza del segnale raffigurato non occorre particolare cautele perché si ha la precedenza. Donc, a ko nin panneau yɔrɔ la ko i man ka i cogo dɔn quoi, i ma wajibi k'i janto ko parce que droit b'i bolo, o dun ye falso de ye. Conducente deve commisurare la distanza di sicurezza anche in base alla propria prontezza di riflessi. Donc ko mobile bola i kan k'i ka distance mina ka bɛn hali i ka réflexion ma o fana ye vero de ye. Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A non deve dare la precedenza ad alcun veicolo. Donc ale ko ko ni situation na min ye voiture A ye blue ni, donc ko a man ka droit de priorité di bolimafɛn ma quoi, kɔrɔ ye ale fɔlɔ bɛ tɛmɛ, o fana dun ye vero de ye. Il segnale raffigurato indica le corsie disponibili per la circolazione. Donc a ko ko nin panneau nin fɛnɛ voie minnu bɛ yen nɔ ni olu disponible len don i bɛ se ka taga o fɛ ko a bi o de yira, o dun fɛnɛ ye vero de ye. Il rispetto delle norme di circolazione è importante per gli utenti deboli ma non per i conducenti degli autoveicoli. Donc ko loi ka loi respecte, donc ko o nafa ka bon bolimafɛn fɛgɛmanw de kan quoi, i n'a fɔ nɛgɛso moto ninnu ko mais ko mobilitigiw wa daminɛ mobili la ka yɛlɛ mobilibaw donc ko olu ta a nafa man bon olu kan quoi, o dun ye falso de ye. An ka question 21. La fermata è vietata nelle gallerie salvo diverse segnalazioni. Donc ko ka fermata kɛ galerie kɔnɔna na tunneli ko balilen don fo n'a y'a kɛra ni signalation dɔ ye quoi, o dun ye vero fɛnɛ de ye. In presenza del segnale raffigurato è consentito il transito di veicoli sgombraneve. Donc a ko ko nin yɔrɔ na véhicule sgombraneve ye minnu bɛ neige déplacer quoi, donc ko olu bɛ se ka tɛmɛ, o fana ye vero de ye. La posizione del vigile con il braccio alzato come in figura equivale alla luce rosa del semaforo. Donc ale ko vigile ka nin position ko bɛ feu rouge ko fɔ, o ye falso ye parce que vigile ka nin position bɛ feu jaune de ko fɔ. Il conducente del veicolo da sorpassare all'obbligo di tenersi il più possibile vicino al margine destro su strada ad un'unica corsia per il senso di marcia. Donc ale ko bolimafɛntigi minnu mobili bolila min n'i bɛ ka double k'i wajibilen don k'i magwara sira côté droite la, sira kan min bɛ yen ni sens unique don, o fana kuma in ye vero de ye. Con la patente di categoria A1 si possono condurre i motocicli con o senza carrozzetta di cilindrata fino a 125 cm3, potenza non superiore a 11 kW, rapporto potenza peso non superiore a 0,1 kW/kg. Donc ale filɛ ka nin mun fɔ nin a ko ko A1 ni permis A1 ni a bi i permettre ka moto boli quoi, moto minnu bɛ yen n'u ka cylindre ma tɛmɛ 125 la et puis n'u ka puissance fɛnɛ ma tɛmɛ 11 kW la quoi, ani 0,1 kW/kg, o dun kuma in fɛnɛ ye vero de ye. In presenza del segnale raffigurato è necessario tenere saldamente il volante per controllare possibili sbandamenti. Donc ale kɔni panneau yɔrɔ la k'i wajibilen don ko ka volant minɛ kosɛbɛ pour que i ka se ka sira bi gwagili min kɛ parce que dɛgɛ de bɛ sira kan pour que i ka se k'o contourner, i ka se k'o contrôler ka ɲa, o fana ye vero ye quoi, mobili dafirili quoi, i y'a ye parce que mobili bɛ se ka dafiri ko pour que i ka se ka o contrôler ka ɲa. L'assunzione di alcol rende meno sicura la guida perché può modificare pericolosamente la capacità di concentrazione e attenzione. Donc ale ko ko ka dɔlɔ min
ko o bɛ se ka i ka mobili boliko ɲuman c'est à dire a bɛ se ka caman b'o la quoi voilà donc pourquoi a bɛ se k'i ka capacité min b'i la a bɛ se k'o modifier cogoya la cogoya min cɛ man ɲi quoi i tɛ se ka concentrer quoi et puis fana n'i ko i tɛ se k'i janto o fana kuma in ye vero ye. Il simbolo raffigurato è posto sul comando di accensione dei proiettori annabalianti. Donc ko nin simbolo nin ko a bɛ annabaliante de yira quoi y'a ye feu de croisement o fana ye vero de ye. Il segnale raffigurato è un segnale di obbligo. Donc ko nin panneau in ye panneau d'obligation de ye an b'a dɔn o fana ye vero ye. In presenza di tratti di strada ghiacciati è opportuno innestare la doppia trazione se il veicolo ne è provvisto. Donc ale ko ko n'i ka mobili ni traction fila b'a la o kɔrɔ ye wuru directionnel ye fila ye quoi ɲɛfɛla ani kɔfɛla. Donc ko n'o b'i ka mobili la ko ni neige bɛ yen ko c'est mieux i ka ale dɔn quoi i ka ale activer o fana ye vero ye parce que wuru traction nin a nafa ka bon kosɛbɛ quoi komi 4x4 misali la yɔrɔ ale ka traction ye ɲɛfɛla ani kɔfɛla ye donc ale forcer man di dɛgɛ na donc ko n'i ka mobili y'o sifa ye voilà donc ko ni neige b'a la k'i ka traction nin k'i k'a fila bɛɛ i k'a bɛɛ activer. Donc an ka jɛ k'an ka correction kɛ ɲɔgɔn fɛ. Voilà donc an ka question totaliw filɛ nin ye. O la an b'a fɔ aw k'an bɛn video natɔw wassalam.